kuma kelen fɔ ko tan ka fisa kuma si tan fɔli jamana ye fɛn dɔ labɛn fɛn min ye fɛn ɲuman ye mais an bɛ jaabi min kɔ a la ne bolo a tɛn'o di ne ka faamuyali la parce que a tacogo man ɲi a labɛncogo man ɲi o tɛ ne ka faamuyali la mais sigikafɔ ka ɲi diɲɛ fɛn o fɛn ni sigikafɔ b'a la ka ɲi du kɔnɔ o jamana kɔnɔ o sigida kɔnɔ o ni sigikafɔ kɔni bɛ ko ɲuman don mais sigikafɔ bɛ labɛn de a bɛ labɛn mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu lamɛnnen don yɔrɔw la donc ni olu kumana o de bɛ kɛ ko ɲuman ye min bɛ se ka jamana dilan c'est mot de fɔ André diɲɛ kɔnɔ fɛn belebeleba tɛ yen wa fɛn fitinin fana tɛ yen bamanankan in peut-être n b'a walawala dɔɔni ko o ko n'i y'a dilan ni mɔgɔbaw ye a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ fɛnba ye fɛn o fɛn hali ni fɛn belebeleba don n'i y'a dilan ni mɔgɔninw ye i bɛ jaabi min kɔ a ye t'o sɔrɔ Ala ye diɲɛ da a ma di jinɛw ma a ma di mɛlɛkɛw ma Ala ye diɲɛ da k'a di mɔgɔw de ma donc an bunahadamadenw de bɛ diɲɛ dilan wa o diɲɛ dilan sinon a tun bɛ se ka mɛlɛkɛ dɔ bila ka diɲɛ mara mais n'a y'a di mɔgɔninfin ma o kɔrɔ ko mɔgɔninfin de b'a mara donc diɲɛ ye mɔgɔ ko de ni maa ɲɛnamaw y'u da don ko o ko la o bɛ kɛ ko ɲɛnama ye ni maa ɲɛnamaw ɲi o ko o ko la o bɛ kɛ ko ɲuman ye donc dialogue in ka ɲi ko ɲuman don mais fo ka se maa ɲɛnamaw ma olu k'u da don a la an bɛ jaabi min kɔ an b'o sɔrɔ bon ne fɛ mɔgɔ caman sen t'a la komi i y'a fɔ cogo min ne ye association ɲɛmɔgɔ ye donc mɔgɔw bɛ kuma an ye an bɛ fɛn caman mɛn mɔgɔw la donc u b'a fɔ ne yɛrɛ b'a mɛn président ka discours dɔw la ou bien n b'a mɛn mɔgɔ dɔw ka discours dɔw la ɲɛmɔgɔ dɔw ka discours dɔw la u b'a fɔ ko mɔgɔ mun bɛɛ k'i sen don a la ko mɔgɔw kan'u sen bɔ a la bon Mali mara min b'an fɛ Mali kɔnɔ maliyɛn tɛ o fɛ o ne sigilen don maa 200 fɛnɛ kɔ dɔw sigilen don maa tɔw kɔ ko parce que o den teri ye ministre ye o ka wuli ka taa se o ma ne sigilen don ni n ka mɔgɔ ye mɔgɔ ka wuli ka se ne ma ko ne ka kan sen dɔ la ko Mali ko don olu ye ɲɔgɔn nɛgɛnw de ye n y'o de fɔ kuma daminɛ kɔnɔ jamana ko foyi tɛ jamana ko ye o foyi tɛ jamana ko ye parce que Ala yɛrɛ ye jamana dilan ka mɔgɔ a di mɔgɔw de ma donc fɛn bɛɛ ye mɔgɔ ko de ni maaw jɛra ka ɲɔgɔn minɛ Ala y'o fɔ a ka kuma kɔnɔ ko n'a ye ɲɔgɔn minɛ ko ne Ala ka dɛmɛ b'aw ye Ala de y'a fɔ ko n'a ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn ko n ka dɛmɛ bɛ yen bon ni aw banna ka ɲɔgɔn minɛ o ko an ka kɛ jamana ko ye o jamana ko yɔrɔ bɛ min ɲɔgɔn minɛ de ye jamana ko ye o n'a ye ɲɔgɔn minɛ de ye jamana ko bɛ yen n'a ma ɲɔgɔn minɛ jamana ko tɛ o donc ne ka faamuyali ye mɔgɔ o mɔgɔ ne tɛ association ɲɛmɔgɔ ye ne tɛ majorité la n tɛ opposition na mais n bɛ mɔgɔ ko de la mɔgɔ ko min don jamana ka taaɲɛ ko ni o ye an ka ɲɔgɔn minɛ ye ne b'o de la donc o tɛ se ka kɛ ka dɔ to kɛrɛfɛ ka dɔ to a la o tɛ se ka kɛ ten voilà e yɛrɛ kuma ban o de don o défaut de b'a la parce que maliyɛn ye o de ye o disais an marala o de fɛ jamana in kɔnɔ maliyɛn ye bonya de donc maliyɛn bonya ye maliyɛn danaya ye i b'a sɔrɔ sisan ko dɔ man ne k'a kɛ e André kama ne b'a kɛ ko dɔ man di Konare k'a kɛ peut-être e kama Konare b'a kɛ Mali y'o di donc maintenant ni o nɔgɔ dɔw b'a la i b'a mɛn maliyɛn da ko karisa kama an bɛ nin kɛ i b'o mɛn Mali la o bon maintenant o kama mun bɛ yen o n'olu t'a la o est-ce que a bɛ taa cogo di a tɛ marché o donc f'an k'olu yɔrɔ de bɔ yen ka bɔ ɲɔgɔn nɛgɛ kumaninw dabila Mali ko de don a ye na an ka kɛ tan non Mali ko tɛ o Mali ko yɔrɔ o tɛ o mɔgɔ ko de don ni mɔgɔw nana sisan jamana bɛ jɔ o hali gɛlɛya mun filɛ nin ye n'i y'a mɛn ko dialogue nana c'est parce que fɛn dɔw de tiɲɛna o u b'a fɛ k'olu de dilan o jɔn de y'a tiɲɛ mɔgɔw de y'a tiɲɛ o sinon Mali yɛrɛ m'a tiɲɛ o mɔgɔw de y'a tiɲɛ donc mɔgɔ min y'a tiɲɛ i b'a sɔrɔ hali sini o mɔgɔ dɔw bɛ yen ni kuma kɛra olu fɛ olu bɛ na olu sigilen kana to kɛrɛfɛ ko parce que ko a ye na u bɛna mun de fɔ an b'o de fɔ ko wuluwulelen bamanankan na an t'a fɔ ko wuluwulelen mɔgɔ ka di yan n'i ma wele ko min na i tɛ se k'i da don o la sinon aw bɛ aw ka baara la dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Mali journaliste bɛ baara dialogue ko in na aw bɛ min na ni jamana ɲɛmɔgɔ tun y'o kɛ peut-être an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an tɛ don o kɔnɔ.